solomana sɛbɛ siɲɛ 100 ani siɲɛ 14 n'i ye solomana sɛbɛ 114 fois solomana yɛrɛ bɛ ci 1 2 fila wɛrɛ 1 ka solomana sɛbɛ 114 fois o nasi i bɛ nasikafe boîte de ɲini k'a kɛ nasikafe boîte kɔnɔ k'a datugu k'a nbale ko ɲuman kɛ ka t'i ka terrain kɔnɔna na ka taa dingɛ sen ka don dugu jukɔrɔ. Ka laɲini fɔ a la ala ne fɛ ka n ka terrain in jɔ ka kɛ duplex wala ne fɛ ka jɔ ka se nin niveau in na n'i y'a ɲini ala fɛ n'i ye duwawu min d'a kan ni ala ma nafolo d'i ma ala bɛ nin dɔ d'i ma ni min bɛ se k'i dɛmɛ pour que k'i ka so jɔ i ye min fɔ a la k'a kɛ ten o kɔfɛ banajugu bɛ mɔgɔ min na banajugu qualité 2 bɛ yen n'i ye mɔgɔw sigi kɛmɛsigi o kɛmɛsigi i bɛ taa sɔrɔ a bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 80 de la o ye maladie urinaire ye surtout maladie urinaire la n'i ye mɔgɔninfin si jateminɛ mɔgɔ o mɔgɔ cɛla musola n'i si sera san 20 a ka gɛlɛn i ka semaine tile 7 sigiyɔrɔma 2 kɛ o y'a sɔrɔ i ɲɛgɛnɛ misali hakɛto b'a la ɲɛgɛnɛ ji ka na couleur normale la n'o ye jɛman ye i bɛ taa sɔrɔ a bɛna couleur jaune na ni minnu ka bana juguyara nɛ bɛ se ka bɔ a la walima a kɛtɔ a b'i dimi ŋɛɲɛ bɛ se ka na dɔw yɛrɛ bɛ yen sopisi b'olu minɛ olu bɛ infecté tuma bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ u bolo b'u ka kurusi kɔnɔ k'a siyɛn n'i b'o lahala in na i bɛ papaye dili ɲini ka bɔgɔfara siyɛn ka bɔ a la kuru kelen ka sɔrɔ ka mɛnzɛn kuru kelen ɲini k'o fara a kan k'a don daga kɔnɔ ka ji k'a kan ka tobi ka mɔn ka to ka min don o don siɲɛ 2 sɔgɔma siɲɛ 1 wula fɛ siɲɛ 1 fɔ ka taa tile 7 dafa ni tile 7 dafara hali n'a sɔrɔ i ni infection bangena a b'a furakɛ ka bɔ i la dɔ b'a fɔ ko awɔ ko dɔ ni infection bien sûr misali n'i ye muso ta u ka yafa n ka baara de don fo n ka détail di denmuso o denmuso n'a bɛ wolo ani infection de bɛ bange niminapo a n'o bɛ bange a bɛ kɔrɔbaya n'a ye mais i n'a fɔ ko mɔgɔw ni jabɛti bɛ vie ni tɛ dugukolo sanfɛ ko jabɛti t'i la n'a degré dépassera a bɛ kɛ bana de o bɛ cogoya min na musow fana bɛ ten donc mɔgɔ ni bana bɛ bange ni n'a bangena i bɛ papaye dili ni mɛnzɛn kuru kelen ɲini k'a tobi k'a mɔn k'a min sɔgɔma wula fɛ fɔ tile 7 n'o dafara a b'a furakɛ ka bɔ jeli la farisogo la ani kɛnɛmana bɛɛ la banajugu filanan min bɛ yen ni n b'o da o kan a bɛ f'o ma ko koloci k'a furakɛ koloci fana ye bana min c'est une maladie héritage a bɛ cɛ minɛ a bɛ muso minɛ mais mɔgɔ ka teli k'a sɔrɔ i mansaw de fɛ n'a ye mansa minɛ surtout n'a bɛ cɛ ni muso la olu bɛ denw de bange olu bɛɛ bɛ dɔɔnin ta koloci bana in na koloci bana ale ni bana min ye maladie familiale ye o ye trypanisto tripa ale man ɲi olu ye bana min n'a bɛ vie joli sira fɛ mais n da bɛna s'o ma n tɛ ni trypanisto ye n bɛ ni koloci bana de ye koloci olu ye mɔgɔ min n'olu kolo kɔnɔ zɛmɛ n'o bɛ yeli i bɛ taa sɔrɔ kolo normal bana tɛ cɛ o cɛ kolo la i bɛ taa sɔrɔ zɛmɛ min bɛ sɔrɔ a kolo kɔnɔ hali bagan na ni koloci tɛ bagan na n'i y'a zɛmɛ bɔ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ zɛmɛ dafalen don mais ni koloci hali n'a bɛ bagan na n'i y'a koloci dɔrɔn i b'a ye zɛmɛ min bɛ kolo kɔnɔ o bɛ yelen ka bɔ sumaya de ka jugu o mɔgɔ qualité ninnu ma yiri dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko gele i bɛ gele dili bɔ k'a fara bɔ ka furabulu bɔ k'a tobi k'a mɔn ka to k'a min i b'a min f'i bɛ girinti kolocitɔ a tɛ 3 mois n'o ye tile 90 ye a t'o kɛ nin kan fiyewu f'a ka furakɛ ka bɔ i la parce que o fura tɛ yen min bɛ se ka koloci furakɛ ɲɛtugu ni ɲɛlɛn cɛ yɔrɔnin kelen o de la i bɛ 90 jours i b'o de k'a kan i bɛ se ka tugu ɲɔgɔn na walima i bɛ se ka 2 heures 5 kɛ a la à chaque mois i bɛ 21 jours ta à chaque mois i bɛ 21 jours ta i bɛ taa 3 mois sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ o la a 21 jours sigiyɔrɔma 3 o b'a sɔrɔ i sera tile 90 na donc o b'a furakɛ k'a ban pewu o kama an bɛ b'o kɔnɔ an bɛ na tile 30 la bon ni turabu ci cogoya n'i y'a contrôler k'a lajɛ oui bien sûr turabuden bɛ ne na ni sɔrɔ min bɛ kasi n'i y'o fara ɲɔgɔn kan mɔdɛli min bɛ balo la ni bɛ faso la o bɛ nunkundi fila badaraji
an bɛna kote gosi fɛ kala law o ye adama ni badara lomara yunusa taliki badara solomana garisɛgɛ o bɛ idrisa sigiri ko laban na c'est bien ni ɲana mɛ tumaw tɛ kelen i bɛ t'a sɔrɔ dɔ bɛ yen sisan ale b'a ka so kɔnɔ vraiment turabu ka d'a ye hali a temps b'a bolo ka na kalan ko mais courage de t'ale la donc ni courage t'a la i bɛ t'a sɔrɔ Abulalabi n ka kalansen dɔw bɛ yen o bɛ sɔrɔ sur YouTube o bɛ sɔrɔ sur Facebook o bɛ sɔrɔ même sur TikTok mɔgɔ caman bɛ yen minnu kalanna k'u t'u ka so o bɛ t'a sɔrɔ n'i y'u ɲininka turabuden tɔgɔ la dɔrɔn u b'a bɛɛ tɔgɔ f'i ye dɛn ko mais turabu bɛ ci cogo di turabuden yɛrɛ bɛ ɲini cogo di n'i bɛ turabu ci lakara la walima bigi la bɔgɔ la toujours turabuden bɛ ɲini ni arazi naani de a bɛ daminɛ de gauche à droite n'i b'a ci arazi fɔlɔ o bɛ surunya ka tɛmɛ arazi filanan kan arazi filanan o fana bɛ surunya ka tɛmɛ arazi sabanan kan arazi sabanan o fana bɛ surunya ka tɛmɛ arazi naaninan kan o ye mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ ka ɲininkali kɛ k'olu fana bɛ se bɛɛ la ko parce que depuis 2019 n bɛ ka kalan kɛ ka bila réseau kan u bɛ ka kalan o fɛ ko mais munna an tɛ ka avancer kalan na parce que mɔgɔw yɛrɛ de b'u b'u ka so ka na sigi ka kalan suit minnu bɛ kalan suit olu ka kalan bɛ yen à part o n'i ka kalan tɛ kelen dɛ n'i bɛ fɛ ka avancer copierli tɛ kɛ balimakɛ kelen tɛ kalan kɛ sur réseaux sociaux e kelen tɛ si turabu mansaw ni turabu kalandenw yɛrɛ de bɛ yen minnu bɛ sigi kalan étape gɛrɛ minnu bɛ yen u fɛ k'o dɔn k'u t'u ka so n'i ma na jamais a tɛ bila réseau kan i t'a ye dɛ i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ko n bɛ ka turabu la tagama garisɛgɛ yɛrɛ bɛɛ tɛ tagama yɛrɛ n tɛ se hali o dumadun na surtout ka taa se bana ma surtout ka taa se haji ma a bɛ dan daminɛ in de la i bɛ daminɛ in dɔn k'i t'i fɛ yen e de ko k'e ye turabu masa ye ne dun ta bɛ n kun na posi kɔnɔfɛn o bɛ tila an ni ɲɔgɔn cɛ kumakan bɛ se ka tila an ni ɲɔgɔn cɛ mais min bɛ ne kunkolo la n'a ka di n b'a ci n'a ka di n t'a di n'a a bɛ taa da kaburu kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka kunkololata in sɔrɔ n'i ma na jamais sanu t'a sɔrɔ wari t'a sɔrɔ kumakan ɲuman t'a sɔrɔ donc fɔ kalandenw aw k'a faamuya min bɛ d'aw ma ani min bɛ di sur les réseaux sociaux ça fait deux différents donc turabuden an ye arazi naani ci de gauche à droite maintenant an bɛna turabuden ɲini sisan turabuden ɲinitɔ arazi min ka surun ni arazi tɔw ye an bɛna daminɛ n'o ye ka kelen pan ka kelen tigɛ sanfɛ ka kelen bila ka kelen tigɛ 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 a tɔ bɛ to fila ye parce que turabu bɛ boli 1 2 de kɔnɔ donc an ye fila sɔrɔ o fila filɛ sanfɛ an bɛna arazi filanan na an bɛ pan kan an bɛ tigɛ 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 a tɔ bɛ to kelen n'i y'o kelen pan i tɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ e bɛ min bila ye an bɛna arazi sabanan na an bɛ pan kan an bɛ tigɛ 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 ainsi de suite o dɔ ye fila ye donc le mot imagination n'existe pas la géométrie des trônes de Lalabi. Oui, chez Abou Lalabi, le trône de la géométrie, le mot imagination n'existe pas. Voilà, à toi, tu as mais tu ne pourrais même pas imaginer k'a fɔ k'a bɛ bɛn ni turabuden ma jamais. A tɛ bɛn e jɛnjɛn turabuden ma. Ne yɛrɛ t'a turabuden in dɔn f'a ka pratiquer en exercice sur tableau k'a dɔn a bɛna jumɛn di. Donc, k'i bɔ par hasard la an bɛna arazi laban n bɛ kelen bila n bɛ kelen tigɛ n bɛ kelen bila n bɛ kelen tigɛ n bɛ kelen bila n bɛ kelen tigɛ ka kelen bila ka kelen tigɛ ka kelen tigɛ ka kelen bila ka kelen tigɛ ka kelen bila ka kelen tigɛ ka kelen bila ka kelen tigɛ a tɔ bɛ to fila ye o ye turabuden min d'a ma o ye lomara ye f'i k'a dɔn n'i ye kalan kɛ kun ye ka kodɔn kɔfɛ o de ye fɛn sɔrɔ ye n'i ye kodɔn n'i ma fɛn sɔrɔ halisa dɔ fara kalan kan kalan kɔni ye bɔ ni saya de
bien sûr kalan ye bɔ ni sɛbɛ kalan o ye mɛ ka dɔ kalan k'a faamu k'i yɛrɛ mako ɲɛ o ye waati lako de olu ti laharako ye quoi donc an ye lomara sɔrɔ fɔlɔ la an b'a continuer f'i ka dɔn critère dɔw de bɛ yen turabuden ɲini cogoya la i bɛ nin ɲɔgɔnna si fila de ci fɔlɔ ka sɔrɔ k'o turabudenw comparer n'i y'olu comparer n'o kɛra kelen ye o kɔrɔ ko turabu banna n'o yɛrɛ ma kɛ kelen ye o b'a yira ko autorisation b'i bolo k'a continuer Berete a bɛ cogo di ça va donc an bɛ continuer toujours de gauche à droite arajo fɔlɔ n'i b'a ci t'a compter fɔlɔ bɛ surunya ka tɛmɛ filanan kan filanan yɛrɛ fɛnɛ ni m'o ci n t'o compter o bɛ jamuja ka tɛmɛ fɔlɔ kan arajo sabanan o fana bɛ jamuja ka tɛmɛ arajo filanan kan arajo naaninan o bɛ jamuja ka tɛmɛ arajo tɔ saba bɛɛ kan aw ye nin faamuya donc tuma bɛɛ n b'a daminɛ sanfɛ k'a laban dugumala la n bɛ nin pan ka n tigɛ ka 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 nin pan ka n tigɛ a tɔ bɛ to kelen n bɛ na n bɛ pan kan n bɛ nin tigɛ n bɛ pan kan n bɛ nin tigɛ n bɛ pan kan n bɛ nin tigɛ n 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 pan kan n bɛ nin tigɛ a tɔ bɛ to fila ye n bɛ na araze laban na n bɛ pan kan n bɛ nin tigɛ n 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 bɛ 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 na araze laban na n bɛ pan kan n bɛ nin tigɛ n pan kan n bɛ nin tigɛ n bɛ pan kan n tigɛ ka n pan kan n tigɛ ainsi de suite ka n pan kan n tigɛ ka kelen bila ka kelen tigɛ fila tɛ tigɛ ka tugu ɲɔgɔn na fila tɛ bila ka tugu ɲɔgɔn na n bɛ pan kan n bɛ nin tigɛ n bɛ pan kan n bɛ nin tigɛ n bɛ pan kan n bɛ nin tigɛ a tɔ bɛ to kelen an ye turabuden min sɔrɔ ça fait deux différents cela veut dire que a kan ka continuer donc nin kalan in o étape fana bɛ bila nin yɔrɔ la an bɛ ka tɔ continuer ça va